Mozambique est premier Kurushegi aka farankan nani, Mali est jɔyɔrɔ filanan Kurushegi aka farankan fly. Donc o la pour que an ka se ka gagner depuis 5e journée là, faut juma don an ka Mozambique bati a yɛrɛ fɛ Maputo. O la an bɛ taa 11 na k'an dabɔ kuma la pep. N'o bɔra ye filanan fana bɛ yen o ye n'an ye fila ni bin kɛ, n'an ye fila ni bin kɛ k'a kɛ kelen ni kelen fu ani fu halisa Mozambique bɛ to galeya la première la. Bon o tɛ anw arranger kosɛbɛ. Non seulement on veut se qualifier mais on veut terminer premier parce que golaviral particulier de bɛ premier général kan kafuta la. O la hali n'anw sera ka fila ni bin kɛ ni fila ni fila ye o b'a yira k'a fɔ ni an y'an ka double confrontation ta olu nana kelen ni kelen kɛ Bamako an kɛra fila ni fila kɛ Maputo meilleure attaque meilleure mun ka bi ka ca ni bɛɛ ta ye o de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o la. Sabanan ye mun ye kɔni o ye n'an batira o bɛ an ka qualification sumaya laɲini ye mun ye dɔrɔn ka taga gagner Tom Saintfiet n'a ka cɛdenw hakilina tɛ foyi ye ka gagner Maputo, rien à dire rien à faire. O bɛ fɛ ka o kɛ ka maliyɛnw nimisi wasa parce que depuis tile 4 tan na Mali gagnera ka fila ni binw kɛ an nimisi ma wasa. Donc u bɛ fɛ non seulement ka qualification d'anw ma vraiment ka se ka manière k'a la.